ko ki bolo korota salli la sinya jolido bolo be korota salli la sinya nani de kabaru folo takbiratul ihram kabaru folo bi bolo fura korota ni kalanna kalam banna ni bete kumbele mina bi bolo fura korota ni be wuli kumbele mina la ibe bolo fura korota ni nya sabay sallim min tahya fulaye ni ye tahya folo ke ni wulila ibi bolo fura korota abdullah ibn umar ko alaya dabwa kamade dondola ka jo ciden kofe ka salli cogo kolosi aya soro ciden ba bolo fura korota ni yoro nani de akom me ciden tunta ke na beta sujudila atake donc bolo be korota ni yoro nani de mogo min be fenwore fara nonunka ka tawdo apolo sunna koniye ni yoro nani de o de sabatira ciden bolo salasalam hadisa wore min nana ni yoro nani te imma hadisai a tuselendo ube hadisai nye sajuye ani hadisa sahalum bora nyogon koro donc seba ya dabo kama ka ciden korosi ni yoro nani de bolo furabe korota donc ujigito be bolo fura korota wulito be bolo fura korota we qatawi hadisa do de yumina kana yukabbiru fi kulli qafdi wa rafi ko ciden jigito sallila abe kabaruke a wulito abe kabaruke me kabaru min fulen ni kabaru min be foni dai me tege kortate be ka yonani